Bamako ana lamini na bolmada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadali jamu anw fɛ yan sɛbɛnnikɛlaw ani dabaji karamɔgɔw ka wuli ka jɔ Boubacar Sidiki u bɛ jamana kunnafoni de maana n'a sɛbɛnna ka ban a bamayɛlɛmani Boubacar Sidiki o y'an bolo wajibi ye min na jamana den bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ min mana bila baara min na a kɛ i k'a gun Boubacar Sidiki k'a dɔn n ye lakɔli karamɔgɔ ye o k'a kɛ denmisɛnw kunna ka n'i kɔfilɛ n ye dɔgɔtɔrɔ ye mɔgɔw opéré i ka bana ɲɛɲini k'a furakɛ ka n'a ko ɲɛɲini Boubacar Sidiki n ye foroba cakɛla ye n mana bila yɔrɔ o yɔrɔ a fɔra n ka min kɛ n'o sɛbɛ kɔrɔkɛ fo ka taa gun jamana bɛ bɔ nɔgɔ la nin cogo in na n'an bɛɛ lajɛlen jɛra Boubacar Sidiki i k'a dɔn an bilalen bɛ min na k'a kɛ k'a sɛbɛ kɔrɔkɛ ka tila k'a kɛ kamu n'a fɔ an m'a kɛ a bɛ kɛ sababu ye jamana ɲɛtaa ka sabati Boubacar Sidiki nɛgɛw kɛrɛfɛ a bilalen bɛ min na o de ye nɛgɛw ye ka taabolo jateminɛ fiɲɛ tulukala bɛ maana cogo min kɛn yɛrɛ ye arajosow baara k'an sɔrɔ cogo min o y'a ka dalu ye o tuma n'a fana i ta kɛ ka ɲɛ Boubacar Sidiki anw n'a kala ka ɲɛ maa min bɛ nɛgɛ la a to a ye jibi n'a ye wuli ka jɔ kɛ kunnafoni an b'a dakolo walo o bɛɛ bɛ cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ tɛ bɔ tungara Boubacar Sidiki tile ma taa yɔrɔ la fɔlɔ i k'a jiginna dɛ ayi dɛ ani di kuma cogo i ka kɔrɔ bala cogo bɛ di la hawla wala quwwata illa billah n ka jɛ kuma bita in ala ka a ɲuman bɔ a la amina yarabi Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Boubacar Sidiki maanifin k'i janto i yɛrɛ la i jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi mɔgɔw n'a fɔ ko yalima karisa taara wa e k'o t'i ɲini ka kɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ta ye wa sabula kuma jugu min n'a bɔra a da i k'a dɔn gɛlɛya min n'a y'a ta k'a yɛrɛ sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn awa dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a bɛ ɲini ka kɛ coolo ye sabula kuma in fɔ a don ni bi cɛ maa tɛ jamana kɔnɔ min ɲɛ dara a kan min kɔni dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ye falitigi i k'a dɔn sotigi nogosotigi fara mototigi kan maa si den kelen t'a dɔn Umaru Mariko tan bɛ yɔrɔ min nka ne y'a dɔn dɔ y'a fɔ ne k'a y'a Abidjan a ma se fɔlɔ a bɛ yan n k'a fɔra ne dɔ y'a fɔ k'a bɛ Abidjan n k'a bɛ yan n bɛ ka cɛn de f'i ɲɛna Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko min ye Adema ye politique tɔn min n'o ye don gɛrɛngɛrɛnnen sigi ka ɲɛsin min ye ayiwa 26 mars ŋanaw ye minnu ye wuli ka jɔ ale cɛsiri kɛ Musa Tarawele fanga ka dafiri Boubacar Sidiki i k'a dɔn kɔsɔn in na Adema de ye tabale gosi ka bɛɛ lajɛlen wele u ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ u ka sigi ni ka ɲɔgɔn ɲininka kɛlɛ minnu kɛra Musa ben na ani jamana bɛ danga min na hakilina kuraw ani taabolo kura minnu kan ka kɛ k'i ɲininka dɔrɔn k'a ɲɛ f'i ye dɔrɔn fɛn kelen démocratie yɛrɛ bɛ dangu jumɛn na o ti fɔ ŋanaw kɔ minnu y'a kɛlɛ kɛ Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko min ye Adema a ye kɛnɛ in labɛn ko ɲuman ni ka welewele da kɛ welewele da kɛra minnu ma ninnu bɛɛ lajɛlen don démocratie kɛlɛ la kabini kununko min ye wulikajɔ ni cɛsiri a ko awa kɔrɔfɔ kɔni a sɛmɛna maa caman na sabula o y'a sigi kulu ni kulu i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka hakilina ta ka di bɛɛ lajɛlen dɔ ma hakilina dɔ i k'a dɔn i bi kuma o kan fo ka t'o sɛbɛn kɔrɔ foori Cɛbilen Daramɛ i k'a dɔn a kumana Boubacar Sidiki Cɛbilen Daramɛ kumana a ye hakili juguw kɛ ko caman na Boubacar Sidiki jɛkulu min n'o sigira u k'a ma ko CDM Boubacar Sidiki o hakilina minnu ani kɛlɛbolo minnu kɛra kununko u k'an ka jate minnu minɛ walasa démocratie kana keleku Boubacar Sidiki Cɛbilen Daramɛ a y'i da don bɛɛ la hali jamana i k'a dɔn minnu ye bamandiya wale boloda k'u na jamana fara k'a kɛ azawadi ye a da sera nin bɛɛ ma nin kunbɛcogo ani labɛn minnu kan ka kɛ Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko Cɛbilen kɔni kumana fo k'a foori a ko kɛnɛ in kan min ye Adema ka labɛn ye maa minnu welela awa k'a fɔ de ye u kana ye kɛnɛ ka kumaw fɔ i k'a dɔn bɛnkɛ Jɔnkuda Tarawele kun b'a la nka ale ma ye min ye Cheikh Umaru Sisɔkɔ ye a fana a welela nka a ma ye kɛnɛ kan min ye Bamundaga ye Seku ka Bamundaga o kun bɛ yen min ye Madame Si Kayatuso ye professeur Ali Nuhu Jalo Cɛbilen Daramɛ min ye Musafa Diko ye dɔgɔtɔrɔ Adama Ba Cɛmɔgɔ Jara ani dɔgɔtɔrɔ Mohamed Sherifu Sise ani dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ninnu de kun welela ayiwa i k'a dɔn kuma ka samasɛmɛw na sɛbɛnnikɛla ko maa caman kumana a ko i k'a dɔn kɔsɛ in na sa i k'a dɔn fori ɲɔgɔn kɔrɔ
kɔ an laban an na taa ka ɲɔgɔn don e ko a ma kɛ dɔgɔtɔrɔ Mamari ko ta ye de sabula i k'a dɔn communiqué o de laban nana bɔ jɛrɛjɛkulu dɔ y'a jira k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye min kɛra ayiwa 26 mars ŋanaw fɛ i k'a dɔn ko dabirilen don awa kuma jɛngɛnenw kun b'a la min dabɔlen don jamana ɲɛmaa kura yɛrɛ de kama Adama Kone nin mɛn a y'i fosi a y'i fosi dɛ dɔgɔtɔrɔ Mamari ko i y'a dɔn o ye kuma bana mininen fɔ sabula kuma bana mininen min bɔra da o de ye k'a fɔ mura i k'a dɔn kɛlɛ min kɛra an ka sɔrɔsikuluw fɛ ko sɔrɔsiw taara bi sivilu ka k'olu bɔnɛ u nin na Mamari ko kɔni nin kuma in bɔ a da kɛnɛ in kan maa caman bɛ yen minnu kɔni bɛ ko dɔn bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔra sabula bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko bɛ nin kɔfɛ armée a bɛ gɛlɛya ni kɛlɛ min na bi armée bɛ cɛsiri min na i k'a dɔn e nana masumalen sigilen Bamakɔ politiki kuma ka di n ye haraba kuma purgotolo ka to k'o fɔ fo ka taa don nin gɛsiba in kɔnɔ bɛɛ y'a dɔn ko kɔbaa kɔfɛ bon Sidiki sɛbɛnnikɛla ko Adama sɛnɛ k'i fosi mɔlɔnkɔ tɛ ni ka bɔ Mamari ko kɔfɛ kuma min kɔni fɔra maa o maa fɛ bɛɛ lajɛlen maa si wajibi ka nin kuma fɔ i mana min fɔ ni dafara kan ka kɛ i ye min y'a fɔ i da ka fara Adama m'a bila a jala la n'a kun y'a dɔn a tɛ kuma Yaburu bi kungo Mamari ko kɔni k'a fɔ a bɛ sɔn ka boli kɔni ala n'a taara n'a bolila ye kojugu kɛ dɛ non n'a bolila ye kojugu kɛ nka Mali politiki ma anw y'o f'u ye o ko cɛ maa cɔrininw tɛ dama min dara kusukusu Mamari ko dɔ y'a fɔ ne k'a bɛ Abidjan yani Abidjan ka surun nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ a Bamako wula soir de Bamako wula an b'u bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Daba Tunkara a y'a to ten n'o tɛ a bɛɛ sa n'a tola ten a bɛ jatigi ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko waati maaya yɛrɛ waati olu yɛrɛ y'a sɔrɔ fɛn min fana fɛ o de ye APA ye kunnafoni i b'a fɔ i da tula a la cogo min na min ye anw ka chef d'état major général des armées min ye Jarakɛ ye e ko a ma bɔ ka farafasiyali kɛ wa Tarata tɛmɛlen min ye le général Umar Jara n'o ye chef d'état major général des armées a bɔla ni ka ɲɛfɔli kɛ bawo kɔrɔfɔ minnu Bakari sunkalo banna ka bi a tile 12 i hakili sigi ne ko e ma ko sun de bɛ ka minɛ awɔ sun ma minɛ naam sunkalo don sunkalo tɛ o anw bɛ tile ban tɛ cogo di min ye général ye min ye Umaru Jara ye a kɔni a bɔla ni ka kunnafoni di kɛ diɲɛmaa ma min ye nkalon min ni bɛnsɛnkɔniya min n'o ta bɛ ka anw ka armée sɛgɛrɛ u bɛ wulikajɔ min na sanko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mura kɔnɔna ye ni armée ye wulikajɔ kɛ ye min ye mars kalo tɛmɛlen tile 23 ka se a 31 ma san 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ faali kɔni a kɛra da kelen ye nka min ye maa wɛrɛw ye minnu bɛ yen n'olu tɛ an ka armée fɛ n'o tɛ faso Maliba fɛ olu caman bɔ bɛ ka kuma prokotolenw caman fɔ i n'a fɔ i datula Dr Mamari ko t'a la cogo min na min ye kɛnɛrɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛ lakɔrɔsili ma n'o ye Human Rights Watch ye ka taa se o n'a ɲɔgɔnko wɛrɛw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye kulekan bɔ k'a fɔ min ye wulikajɔ min n'o kɛla anw ka armée fɛ n'o ye forces armées maliennes jumali ye mars kalo tile 23 ka se a 31 ma i b'a ye k'a fɔ k'u ye gasi belebele kɛ bawo maa minnu n'o fɔra n'o ye rebelle ye k'olu ni faali kun man kan o kɔrɔfɔ bɔ ka bɛ yen i b'a ye k'a fɔ sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaba n'o ye général Umaru Jara ye ale min ye chef d'état major des armées ye a bɔla ni k'a jira k'a fɔ binkani ma kɛ ka ɲɛsin maa si ma kunnafoni sanuma sɔrɔlen kɔ armée fɛ nin bamancilaka ninnu ni nin ye jatigɛwale kɛbaaw ye olu kɔni kun kamarolen bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen kɔnɔna n'o ye Mura kungokolon kɔnɔna ye ka se ka u ka baara banbanja-walew o bɛ se k'o fɛɛrɛ kuraw boloda cogo min na min ye armée ka poste ye n'o ye poste de contrôle ye ani anw ka sɔrɔdasiw sigi bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni yɔrɔ kɔfɛlen kɔnɔna na u kan ka fɛɛrɛ kura minnu tigɛ ni dante waleya jugu cɛjugu bolodali la ka ɲɛsin anw ka armée ma o ɲɔgɔn ye de kun bolodan bɛ u fɛ o kɔni kunnafoni sɔrɔ anw ka finitigilakaw fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye pankulu ye ni rebelle bɛ siran fɛn ɲɛ bi a bɛ siran avion ɲɛ dɛ u tɛ avion mankan fɛ dɛ hali il paraît que hali ni téléphone b'i bolo i mana to ka TikTok avion mankan mana bɔ a la bɛɛ bɛ girin k'i ka marifa ta a ma ɲi dɛ anw ka sɔrɔdasiw kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ kɔni taara avion de kɔni taara yanga ninnu sanfɛ ninnu kɔni b'a la n'an bɔra nin yɔrɔ in na an kan ka taa yen minɛ n'an bɔra nin dugu in na an kan ka taa yen fan fɛ ani u ye bɛnkanni kɛ ka ɲɛsin dugu minnu ma dɛ u y'o fɛn minnu sɔrɔ o kun n'an bɛ o fɛnw fana tilali la o tilali senfɛ tiɲɛ de filɛ nin c'est à dire que
maa min kun bɛ kɛnɛ kan a bɛ maa 400 bɔ. Kana a ka ca o ye. I b'a dɔn n'u ye u bɛ taa bin mɔgɔw ka jago k'u ka jaga bɔ. Awɔ. O fɛn minnu sɔrɔla a nafolomafɛn n'a balo n'a fɛn. Bɛɛ de bɛ taa o suguba de bɛ yen u bɛ taa tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Awɔ. Min ni min ka kan ani en même n ko ɲɛdɔnnen don ni e taara i jɔ ko k'u ye civil fa. Civil bɛ nin kɛnɛ kan. Civil fɛn o fɛn mana fa nin kɛnɛ kan i tɛ bamanje. Ne ko kɔɲɔkɛla minnu faga la buntiw force bargani fɛ o ko kɛla cogo di. Ayi o bila la o. Human rights watch a kun tɛ yan wa. O bila la o. Association de défense des droits de l'homme olu kun tɛ yan wa. Ala tɛ tɛmɛ ni kuma ye sa cɛ o. Min ye nin wulikajɔ ye anw ka nin pankuru kɛlen kɔ n'o ye an ka sɔrɔsiw ka ɲɛmaya bulon ye o kɛlen ka kunnafoni sanuma jɛlen sɔrɔ pankuru a wulila ni k'i yanga min ye mura ye ka se ka nɛgɛden ni k'a jigi u ni maa kɔfɛlen ninnu kan u wulila k'u b'u yɛrɛ ɲini n'i y'a mɛn i bɛ bɔ i b'a sɔrɔ bɔda de dil'i ma i b'a taa sɔrɔ min ye nin kungobolo ye a waatinin kama min ye sɔrɔdasiw ye pankuru bɛ yanga o b'a sɔrɔ sɔrɔdasiw bɛ kɛrɛdabolo fɛ n'i ko i bɛ bɔ fan o fan fɛ k'e tɛ bɔda sɔrɔ o kɔni de taara wolo ninnu kɔni ninkɛnɛ karabali la i n'a fɔ u yɛrɛ dilin b'a la cogo min na ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma ka ɲɔgɔn bɔ dun min ye wulikajɔ ye ka taa fɔ ko sivililaka ko ba t'a la kɛ o de ma k'o fɔ a tɛ gansan o kɔni kalon tɛmɛ t'a kan min ye wulikajɔ ye o wulikajɔ kɔni ani wulikajɔ nin kɛra sababa belebele ye bawo nin fali min bɔlen filɛ ka ɲɛsin terrorisme ma ni nin ɲɔgɔn ko caman tugu la ɲɔgɔn na an bɛ terrorisme kuma an b'a mɛn jamana wɛrɛ de kɔnɔna na a bɛ bɔ faso Maliba la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ waati kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ APA olu ka siti kan. Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko nouvelle libération Boubacar Sidiki k'a dɔn ɲuman kɛbaa ni foli ka kan ɲumankɛla sara bɛ Ala bolo Boubacar Sidiki k'a dɔn bada Aliou Diallo wulilen don a deliko la kunun ko Aliou ani bi Aliou Boubacar Sidiki Aliou Diallo k'a dɔn politiki maa don nka politiki kɛcogo ani ɲumanya de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o ye Aliou hami ye politiki tɔnbolo min bɛ n'u k'a ma ko ADP Maliba o président d'honneur do Boubacar Sidiki i k'a dɔn armée ka wulikajɔ ani armée ka cɛsiri i k'a dɔn ayiwa n dole tɛ bila kɔnɔ ye Aliou kɔni y'a ɲini diyagoya sa fo min kɔni ye bonya ye ani tɔnni ka ta k'u sɛgɛrɛ y'a dɔn Aliou yɛrɛ a ye députéya kɛ ayiwa kayikaw to a la Boubacar Sidiki o tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔ ani cɛsiri ni dɛmɛ caman kɛra fɛ armée fɛ ani jamana ma Boubacar Sidiki k'a dɔn banna don a n'a ka bannaya a kura la sabula min ye magoɲɛmɔgɔw ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamana womisɛnninw awa ni ka dɛmɛ ta ka t'olu sɛgɛrɛ kɔlɔnko min ye balow ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn so joli ani kalansow ni misiriw maa t'o fɔ Badara Aliou ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn awa janvier kalo tile 20 tɛmɛnen i y'a dɔn a kun ye bataki kɛ min ye armée ye u ni foli ka kan u ni tanuni ka kan jamana densɛbɛ o densɛbɛ bɛɛ lajɛlen kan k'i janto l'armée Mali la k'a sababu kɛ u ka wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ senna bi o kɛra sababu ye malidenw ka yanga i k'a dɔn hakilina kura ka don an na farafinna bɛɛ lajɛlen ka Mali bonya a ko i k'a dɔn o ye an ka armée ye o tuma tɔ t'ale la bilen i k'a dɔn tanuni ani dɛmɛ tali ka sɛgɛrɛ ni hakili b'a la i k'a dɔn awa sɔrɔsi min danyana kɛlɛkɛ bondaw la Boubacar Sidiki a ye dɛmɛ caman da k'olu sɛgɛrɛ balo min ye malo ni ɲɔ ye sukoro ni nɔnɔ kɔni ko tɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn hali so joli ni ka di mɔgɔw ma i k'a dɔn Aliou Badara a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ka nin bonya in ani nin tanuni ani a bɔ wulikajɔ min kɛlen don i k'a dɔn Boubacar Sidiki Aliou Diallo a dama don a la fiyewu a ko y'a jira fana k'a fɔ min ye malidenw ye an k'an k'an jan dɔn ɲɔgɔn na ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn hali bi jamana ka kolo suma ni k'a kolo gɛlɛya a ko sabula min ye tubabu faama ye Emmanuel Macron don min o b'a bɔ a da la k'a fɔ ko tubabu sɔrɔdasi minnu bɛ o bɛɛ lajɛlen ka taa o y'a sɔrɔ o nege tɛ malidenw na min kɔni ye kɛwale o de kan ka jira tubabu faama na a ka cɛdenw dalen kɔfɛ an yɛrɛw bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ wa an yɛrɛw bɛ se marifati la a k'o kɛwalew de bara ka kɛ bi o tuma armée ni foli ka kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔli la nouvelle libération maaw karamɔgɔ Dawa Tunkara b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako soir de Bamako nin ye Laya Jara nin ye a ka wulikajɔ ye Laya ko n'a jala k'a bɛ se 2 n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka marabolo kura min bɛ yen n'o ye région de Mena
mɛnna k'a ye e ko bamancilakaw n'o ye terrorisiw ye u kun t'a fɛ ka yen kɛ u dagayɔrɔ ye wa min ye wulikajɔ ye kɔsada in na Laya Jara ka fasiri kɛtɔ la a ye kunnafoni minnu ɲini a y'a jira k'a fɔ dagarantilenw kɔni y'a jira sunkalo yan'o kun ka don i b'a ye k'a fɔ ni maa ninnu u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka u kunda mɛnna ka sugu belebele kan u bɛna u ka sunkalo u bɛna u musaka u bɛ fɛ k'o san min ye dadumuni fɛnw ye o b'o san ka ni ka t'o bila u bolokɔrɔ ka sɔrɔ ka bataraya ko ni ka o boloda n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ni maa ninnu ye n'u kun y'a dɔn a donni kama e k'o sen kunna cu jɔfɛ kɔnɔna na wa bawo min ye wulikajɔ ye u dɔlen kɔ sugu kɔnɔna na k'u ka baaraw boloda e ko o nali kɔni jala sigili o ma nɔgɔya koyi bawo min ye u yɛrɛ ɲɔgɔnko wɛrɛw ye minnu bɛ ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a fɛ n bɛ yɔrɔ min kɔnɔna na u ka kɛnta ye n yɛrɛ kan ka faamaya fari n k'o da ye i b'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ koyi min ye MSA ye ka taa se gaja ma ninnu kɔni ye muguden de ta ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma min ye jesimi maaw ye olu fana nana ɲaami dunu globale la min ye anw ka finitigilakaw ye n'o ye forces armées maliennes ye ko tɛ ko falicɛkɔrɔ fila ka kɛlɛgulɔnya nɔfɛ ko yalima ko jɔnni baden ye a da sigi n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye anw ka forces armées maliennes ye olu kɔni kɛlen kɔ ka ninnu ka nin mana ko daminɛlen n'a mugu ci banbali u wulila ni ka se ka ko a bɛ se ka bolo kan cogo min na o ye o fɛɛrɛ ni ka o jɔyɔrɔ ni ka o minɛ o taara wolofɛn min na u yɛrɛ dama o kɔni kun ye maa 70 u ye ɲɔgɔn daji ka se o hakɛ la min ye anw ka finitigilakaw ye olu kɔni nana ka na ko tɔ ni ka a filenkolonci ni k'a da kolonci maa bɛ se k'a fɔ min ye anw ka forces armées maliennes ye u b'a la ka sanayɛlɛ min sɔrɔ doni a dugujɛ tubabu faama taalen kɔfɛ a fɔ turabu surasiw kɛlen kɔ k'u kɔ don anw na i b'a ye k'a fɔ a b'a la ka kɛ nisɔndiya ani nimisi wasa ye min ye nin maa kofɔlɔ ninnu ye n'o ye nin groupe terroriste ninnu ye olu kɔni tun bɛ k'a jigisa k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ force Barkani ka taa se force Takuba ma k'olu b'u ka k'u n'u ka kasow ka fara ɲɔgɔn kan k'u kɔ don anw ka jamana na jamana k'a na kɛ batɛmɛsira ye n'o y'a dɔn u tɛ a hakilina u tɛ a ta bawo min ye anw ka finitigilakaw ye pankuru minnu n'olu b'a la ka sɔrɔ anw fɛ sisan ani minɛn kura minnu b'a la ka sɔrɔ kunnafoni kura minnu b'a la ka di anw ka finitigilakaw ma min ye kunnafoni di sira wɛrɛw ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni o kɛn bɛ sababa belebele ye nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Espoir de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don Bɔgatigi ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Mahamadu S Tarawele Mahamadu ko a k'i k'a dɔn a bɔ foroba cakɛda dɔw bɛ yen Bɔgatigi k'i k'a dɔn tile fila in na min ye baarabila ye olu kun kelen bɛ k'o sɛbɛn kɔrɔ labɛn e ko n yɛrɛ laban a ma taa laban i k'a dɔn gɛlɛya ma de sabula min ye baarabila tigilamɔw ye u ni kana tigilamɔw nana kari ɲɔgɔn na kununko dɔw kɔni bɛɛ e k'olu masiw tigɛ kɛnɛ kan wa sabula ɔ gazi ni n ye ɲininka berekuru Bɔgatigi i k'a dɔn sunbatɔ o tɛ ko ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko a ko grève min daminɛna kununko abrikalo tile 6 san 2022 baarakɛla minnu bɛ essence feere yɔrɔw la n'o ye station Shell Oryx Ola i k'a dɔn ani n k'i ɲininka ayiwa Ola énergie Bɔgatigi i k'a dɔn u bɛ fɛn ɲini sabula min ye u ka ɲɛmɔgɔw ye u kun ye fɛn dɔ ɲini u fɛ n'o ye ɲɛtaa dɔw ye Bɔgatigi k'a dɔn sɔrɔbaliya de nana ni dusukasi ye n'a ma ɲɛ o kɔsɔn o tuma an bɛ baara bila Bɔgatigi a sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ caman kɛra i k'a dɔn an tɛ essence feere wa maa tɛ sɔrɔ fana min b'a feere a ko de kɔni nana gɛlɛya ka gɛlɛya Bɔgatigi fo ka taa se k'i ɲininka ayiwa min ye polisiw ye olu b'u ka munumunu salo la tuma min Bɔgatigi i k'a dɔn u laban taara don station dɔw kɔnɔ yan ka di yen ye Bɔgatigi sɛbɛnnikɛla ko a ko fo i kun hadamaden yaratɔ ye sabula nin ɲɔgɔn na kɛwale jamana kɔnɔ i k'a dɔn ko cɛjuguba don nka n'i ye station ninnu da k'a lajɛ u n'u ka ɲɛmɔgɔw bilalen don fɛn minnu na INPS ko kuma b'a la sarako kuma b'a la Bɔgatigi a ko station Shell a ko n'i y'a ta k'a lajɛ boulevard de l'Indépendance i b'a ye k'a fɔ ayiwa maa min bɛ taa jama ka ca kosɛbɛ pompisi minnu bɛ yen olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ baara ti kɛ min kɛ i k'a dɔn ko nin kɛra dusumakasa caman ye Bɔgatigi e k'a dɔw bɛ yen u ma gidigidi kɛ de sabula polisiw laban u n'olu nana kari ɲɔgɔn na Bɔgatigi station caman bɛ yen a jirala k'a fɔ
fɔ gɛlɛya kɛra ye Ali Traoré o ye pompisier ale bɛ Shell la min bɛ Shell Fleuve Boubacar k'i k'a dɔn ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin ko in ye Boubacar k'a dɔn a fanga ka bon kosɛbɛ sabula olu ka sarani n'a fɔra mɔɔw ye bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ cogo di nka i k'a dɔn olu tɔɲɛnen bɛ i k'a dɔn dabalijugu taama delen don k'olu sɛgɛrɛ hali NPS ko ni fɛnw na i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen dulonnen don u bɛ nin baaraba kule in kɛ wari yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a tɛ 17,000 bɔ yalima maa bɛ se k'i se k'o baara la wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura an bɛ taa Jibi fan fɛ Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pip Boubacar Sidiki mbala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ni o ko a ma ko pays émergent e ko kunun ko min y'anw ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ye n'o ye Dr Choguel Kokala M Mayiga ye a ye diɲɛ magobatigi dɔw bisimila primature la n'i y'a ta k'a lajɛ magobatigi ninnu kɔni bɔla Turki jamana kan maa minnu don min ye wulikajɔ ye o dogon tɛ u ka jamana kɔnɔna na n'i ye Turki jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ olu yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ wa bibi na u ka président min bɛ wulikajɔ la jamana in bɛ se ka kolosuma cogo min na ani filani teriya min bɛ Turki jamana ni faso Maliba ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka dili don cogo min na o kɔni taabolo n'o kɛn bɛ nin kulu fila ani jamana fila ka hami ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye groupe min kɔni ni a ɲɛma n'o o bisimila an ka premier ministre fɛ ni o ye groupe Al-Bayraki ye groupe Al-Bayraki ka bɔ Turki jamana kan o ɲɛma ale tun bɛ jamakulu ɲɛ ka bɔ Turki jamana kan ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'o ye Hame Al-Bayraki ye Hame Al-Bayrak ale kɔni bisimilalen kɔ anw ka premier ministre fɛ gɛlɛya minnu bɛ anw ka jamana kan premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala M Mayiga a y'i da don na ka taa se CEDEAO ka wulikajɔ cɛjugu min ani daana juguya min n'o y'o ta k'o ɲɛsin anw ka jamana ma n'o de ye sanction kirigaraw tali ye ka ɲɛsin jamana ma jamana ka karangadaw bɛɛ lajɛlen ni ka o datugu waasa o hamina ye fɛn min o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na a donni kama kana bugɔ bila n'o ye janvier kalo tile 9 tɛmɛlen san 2022 kana se bi ma i b'a ye k'a fɔ malidenw kɔni b'a la ka ɲɔ ni ka fori kɔni ko caman bɛ bi na o kun ɲɛna ko ninnu k'olu na dansira la halisa anw bɛ anw ka taabolo kan anw ka jamana kɔnɔna na yan min ye Turkikaw ka nin jɛkulu ɲɛmaa ye a kɔni y'a jira k'a fɔ jamana in n'o ye faso Maliba ye a sɛgɛnna kosɛbɛ wa min ye olu yɛrɛ fana ka wulikajɔ ye o bɛ se ka fɛn kelen min n'o k'o kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana n'o bɛ se ka kɛ lafiyada ye o kɔni min ye fɛɛrɛ belebele ye olu kɛn bɛ k'o kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban Laginɛ Kouajida la min y'o ka pɔri ye n'i ye a ta k'a lajɛ pɔri caman b'u bolo kan min ka sɔrɔ anw ka jamana na o de ye Laginɛ Conakry ye o fana bɔlen koyi u b'a fɛ ka baarakɛɲɔgɔnya fana sinsin anw ka jamana ni Turki jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye anw ka cikɛ mansin minnu bɛ yen n'o ye tracteurs ye k'a ta ka ni ka na sogolo anw fɛ n'a bɛ wele nanzarakan na ko assemblage ani min ye anw ka kɔɔri ye o bɛ se ka don bala cogo min na min ye jamana kɔɔri ye a ka se ka bamayɛlɛma anw ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ an m'a ta ni ka jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ ni a ye u ka wulikajɔ u ko k'u bɛ n'a ta ni k'a banba o kan a ko hakilinajigi k'a bɛ san 40 bɔ bi olu ka nin jamana n'o ye Turki jamana ye ko a kun bɛ nin ɲɔgɔn ko gɛlɛya kɔnɔ faso Maliba bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ dumuni de ko bi ko nka ko cɛsiri ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen kunkilenna ka kɛ kelen ye min ye jamana marabaaw ye olu fana ka jamanadenw ka hamina ni ka u ye ni ka u bɔlɔ turu o kan o de bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka se k'a bɔ o kɔnɔ ka wuli k'a jɔ a sen fila kan min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a kɔni kɛlen ka nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ ni min ye groupe Al-Bayraki ɲɛmaa ye n'o ye Hame Al-Bayraki ye ale y'a jira k'a fɔ min ye waati ni don natɔw kɔnɔna ye anw ka kuranko min ye kɔɔriko ye o usine ko fo ka taa se assemblage ma n'o ye cikɛ mansin minnu n'olu bɛ bila ka na ka u sogolo anw ka jamana kɔnɔna na ani min ye Laginɛ pɔri ye o kɔni bila an bɛ jamana faso Maliba ka bolo kan wa waati kunkuru kɔnɔna na dɛmɛ min n'o kan ka bɔ fɔ Turki jamana kɔnɔna na ka ɲɛsin anw ka jamana ma k'o na kɛ sababa ni nimisi wasa belebele ye nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ pays émergent kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ premier ministre ka kunnafoni di sira o site sanfɛla la Jimson an ka minnu salo kɛ doafiya la ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn Sidiki n'i y'a mɛn kɔrɔbɔrɔkan na ko yɛrɛma ko ye o kɔrɔ ko an ka taa i bolo don
karamɔgɔ de tun ni tɛgɛ don sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Info Mali Info nin ye maa min ka fasire nin ye Burama Tarawele ye Burama ko min ye wuli ka jɔ ye ka bila sunkalo in kadara kɔnɔna na min ye anw ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa Jabala ye a ye ŋaniya jira kɛ ka ɲɛsin ka ti sigibaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka finintilaka minnu bɛ yen n'olu ntanyana an ka kɛlɛdagaw kɔnɔna na olu ka denbayaw ɲɛji bɛ cɛ cogo min na min ye denbaya 200 bɔɲɔgɔnko ye dɛmɛ in da la ni ka ɲɛsin olu ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ sibiri tɛmɛlen marsikalo tile 26 san 2022 ka ti kɔnɔna na kɛnɛ ɲɛmaaya kun t'an bɛ ka di premier ministre ma Dr Sogɛl Kokala Mayiga nka donni kama a tun bɛ taama na a ye maa min bila ka taa jɔyɔrɔ fa o de ye a ka chef de cabinet n'o ye Saliya Samake ye Samake kɛ a selen kɛnɛ kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye fɛn fitinin de ye ka na di finitigilaka ninnu ka firiyabaatɔw ma ani den minnu bɛ u bolo bawo sunkalo n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don wa min ye hinɛ fana ye o kalo fana don ka se ka da dumunifɛn ta ka maaw sɛgɛrɛ bi nin waatinin kɔnɔna na a kɔni a ko ka baraji ka bon kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kɛnɛ in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye Kulukoro gouverneur ye wa tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se Kati cercle préfet ma n'o ye kumanda ye min ye maire ye Kati maire ba o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se dugutigi n'a ka conseil ma ani maaba caman wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye nin guwa 200 in a kelen o kelen min ye malo 50 bɔrɔ kelen ye o tala ka di i ma min ye sukaro bɔrɔ kelen ka o da o kan nɔnɔ bɔrɔ k'o fara o kan ani min ye tulubidɔn 5 litiri k'o fana fara a kan spaghetti n'o ye macaroni ye o fana kilogramme kilo 5 ɲɔgɔn ko o fana talani ka fara a kan min ye ŋaniya jira fana ye enveloppe n'o ye enveloppe symbolique ye o fana dala ka min bɛ kɛ a nasɔngɔ ye wa min ye premier ministre ka ciden ye kɛnɛ kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye ko daminɛw ye wa min ye bada waatiw ko ninnu ka se ka kɔkɔrɔma don a ka se ka waleya fo ka n'u jɔ nin kɛnɛ kɔnɔna na faso Maliba baarakɛɲɔgɔn jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ organisation humanitaire contre la pauvreté la migration illégale la olu fana ka wuli ka jɔ bɛ a la maa min b'o o ɲɛmaaya la bibi na n'o ye Babandaw ye a fana ye a jira k'a fɔ nin baara in ka bɔ ka kɛ primature fɛ a kɔni k'a baara k'a na waati n'a kɛ waati k'a bɛɛ lajɛlen bɛnna nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Mali Info kɔnɔna na Burama Tarawele a ka fasire don Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Mali Info Boubacar Sidiki k'a dɔn ka marifa bɔ k'a daburu si mɔɔw ma u k'o de ma tubabukan na ko braquage Boubacar Sidiki i k'a dɔn braquage sugu ka ca nka nin don in maanifin kɔni ngamana gwana fo k'a fɔ k'a to ten sabula directeur régional de la police Boubacar Sidiki i k'a dɔn o yɛrɛ de sina ka marifa bɔ a kun ten ka fin ka a ɲɛsin maa saba ma ten cogodi ale kɛmɛ bandi ye wa Boubacar Sidiki a ma kɛ bandi ye nka maanifin kamana gwana marifa bɔli a teliya la nka a bɛ marifa dɔn dɛ Boubacar Sidiki sibiri don avrikalo tile 2 sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye Grand Hôtel fanfɛla ye min ye directeur régional de la police a tɔgɔ de ko Seydou Jara kɔni i k'a dɔn a bɛ munumunu salo la ani moto taxi dɔn n'u nana kɛ ɲɔgɔn na ten kaw Boubacar Sidiki i k'a dɔn nka moto taxi in ka maa saba de tun bɛ moto taxi sanfɛ o yɔrɔnin bɛɛ polisiya hakilina ani bingannikɛlaw ka hakilina o nana na sabula a fɔra ko ni bingannikɛlaw bi moto taxi ta u maa saba de bɛ kɛ moto kan o yɔrɔ bɛɛ en bon policier Boubacar Sidiki a sina ka pistolet bara sama ten o lamɛn i tɛgɛ fila yanga Boubacar Sidiki maa saba min bɛ moto kan u yɛrɛla f'u wɔsi ji kɛnɛ bɛ jigin nɛgɛden man ɲi Boubacar Sidiki k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ u kamana gɔnna u t'a dɔn ko nin ye polisi yɛrɛ koyi jango directeur régional de la police u t'o dɔn koyi Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye min f'u ye wa a ko jɔnni ta ye moto ye mototigi y'a yɛrɛ jira a ko i ka moto ta i ka taa maa fila in k'u ka tɛmɛ ka taa n'u yɛrɛ ye ko nin mun ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko o y'a sɔrɔ patrouille dɔ bɛ munumunu na sɛbɛnnikɛla b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn i k'a dɔn un directeur régional de la police n'i tora ka nin ɲɔgɔnna kɛ i kelen Boubacar Sidiki ni banbanjuw don walima bingannikɛlaw don ala k'an kisi u kana sin ka taa bali la ka ko dɔ kɛ nka ni i sera ka weleli kɛ i k'a dɔn i n'a fɔ turupu yɔrɔ man jan Boubacar Sidiki o de ka kɛnɛ ni nin bɛɛ lajɛlen
an dun bɛ doni minɛ ko bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wasiriki nin ɲɔgɔnna ko caman de la ka kɛ a polisiw ye gɛlɛya sɔrɔ i n'a fɔ hakili b'a la Ɲamankɔrɔ i k'a dɔn ayiwa Maɲanbugukaw fɛ yen i k'a dɔn maa 4 de la ayiwa ka ale ayiwa Sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ nin ɲɔgɔnna dɔ la olu tun bɛ moto la en tant que directeur régional de la police Boubacar ka sin ka marifa bɔ k'o jɔ mɔɔw la a k'i k'a dɔn a dɔw b'a la ni bɛ cogo dɔn Boubacar k'i k'a dɔn a bɛ taa k'i bolo kungo wɛrɛ kungo min ni b'i yɛrɛ ɲini nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali info kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali info an b'u fo ka fasilijɛkulu fo karamɔgɔ Dawa Tunkara hakilila sɛbɛnfura min n'o kun sugandila ɲɛmaya bulon fɛ ka di an ma sɛbɛnfura o minɛ o sanni wasiriki waati dafara an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye yani an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye nin ye kunnafoni ye minnu bɔla an ka ɲɛmaya bulon fanfɛ ka ɲɛsin an ma ko k'a da lamɛnbaaw tulo kan Sahel Voyage k'u b'a da u ka a fɔ u b'a da taamaden bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu bɛ ka yamaruya k'a fɔ u bɛ taa umra lamaga n'o ye umra Ramadan 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ waati jan bɔ u bɛ baara in na u tɛgɛ bɛ a la u bɛ a dɔn wa min ye magankaw ye olu ka ɲɛmayaso fana ye yamaruya di kɛ u ma k'a fɔ ɲinɛnda in n'Ala sɔnna ma labɛnw bɛɛ lajɛlen ka sabati umra maa minnu b'a fɛ ka taa kɛ u ka se ka a fari ni ka se ka a da wa o tɛmɛlen kɔ ko hakilina saba bɛ u bolo nin ɲinɛnda in na min kɔni o taatɔ la i b'a ye k'a fɔ u bɛna fiɲɛmina sɛnga min bolo da Tunisie faaba kɔnɔna na n'o ye Tunisie ye avril kalo tile 17 ka duguja a 18 la maa minnu bɛ yen ni ɲɛko bɛ u la walima ɲindimi bɛ u la ni banamisɛnnin wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen bɛ larawe Tunisie olu ka lapitanisoba ninnu